ayiwa an bɛ foli labila an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye ani bureau politique mɔgɔ minnu bɛ yan n'o ye secrétaire administratif ye Nuhu Keyita ye ani Papa Mariko honorable Mariko mun chargé don élection na parti politique c'est-à-dire bureau politique là. Et puis donc on est ici aujourd'hui jeunesse parti jeunesse ka demande de nous pour que an bɛ se ka na kuma ta ka explication d'où ma ou bɛ se ka mun faamu situation in kɔnɔna na parce que c'est vrai que ko taabolo fɛ ani explication ka kan parce que n'i ye ko problème mun posé len don bi n'o ye Umaru Mariko ka ko ye ani explication ka kan parce que mɔgɔw ma se k'a faamu exactement mun de kɛra qu'est-ce qui se passe mun de la mɔgɔ famaw b'a nɔfɛ mun de la justice fana wulila k'a b'a nɔfɛ donc ɲininkali gɛlɛn don et puis explication ka ka da la pour que mɔgɔw ka se k'a faamu donc an b'o kɛnɛ de kan wulada in na 16h la donc an bɛ duwawu kɛ jamana ye pour que hali bi jamana in ka sumaya ka taa fɛ hali bi balawu mun bɛ jamana in kan ka se ka bɔ a kan pour que ka sira ta sira mun bɛ se ka na ni bɛn ani keleya ye jamana kɔnɔna na bi sunkaloba in bonya yɛrɛ kosɔn an b'o duwawu kɛ ka duwawu fana kɛ pour que sunkalo in n'a tile bilen a n'a gɛlɛya ani sɛgɛn mun bɛ mɔgɔw kan yarabi ala ka lafiya di o fana na pour que sunkalo ɲuman ka tɛmɛ hɛrɛ la ani baden na jamana kɔnɔna na donc maintenant situation nin bɛ cogo jumɛn na parce que n'i bɛ fɛ ka bi situation in yɛrɛ faamu f'i ka rappel dɔɔni de kɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn parce que jamana ko ye fɛn dɔ de ye kuma bɛɛ i bɛ mɔgɔw ye bɛɛ b'i da don a la a ka kan bɛɛ k'i da don a la mais n'i b'i da don a la n'i tɛ mun ɲɛdɔn i bɛ ɲininkali kɛ o la faamuyali bɛ se ka d'i ma a la n'i y'a dɔn fana i tɛ mun ɲɛdɔn ou bien i ma ɲininkali kɛ a man kan tɛ i k'i da don a la parce que i bɛ se ka mɔgɔw bila fili la ni mɔgɔw taara fili la a man ɲi jamana ma ni ko mun man ɲi jamana ma o man ɲi jamanadenw fana ma donc situation politique de don faut k'a ka expliquer donc dès le commencement on commence par le commencement parce que jamana ye fɛn jumɛn de ye kuma bɛɛ an b'a fɔ an bɛ segin a kan jamana sigikan de b'a la a tɛ sigi kunfɛ ko o ko ye kunfɛ ko ye o tɛ se ka kɛ jamana ko ye parce que mɔgɔw bɛ jamana in kɔnɔna na jɛmanw b'a la finmanw b'a la fulaw b'a la kɔrɔbɔrɔw b'a la bozow b'a la siya camanba de b'a la n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw lamara cogo tɛ kelen ye u faamuyali cogo tɛ kelen ye u kodɔn cogo tɛ kelen ye wa u ka haminataw tɛ kelen ye mais o jamana modèle kɔnɔna na n'i ye jama fara n'i y'o siya hakɛ fara ɲɔgɔn kan f'i ka taabolo dɔ de sigi mun ye fanga ka taabolo ye mun ye sariya ye mun ye bɛɛ ka hakɛ ye ani bɛɛ dan n'a bɛ fɔ o ma limite o kɔnɔna na mɔgɔw bɛ balo u bɛ balo ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn bonya et puis bɛɛ bɛ i ka adamadenya tɔ sinsin ka taa fɛ mais a ka sɔrɔ hakɛ kɔnɔna na bon n'i y'a san caman jamana in kɔnɔna na fanga mun tun chargelen don pour que jamana bɛɛ bɛ se ka bila hakɛ kelen na bɛɛ bɛ se ka bila sariya jukɔrɔ cogo min na k'a fɔ ne binna ne kan a ka sɔrɔ fɔyɔrɔ bɛ ne bolo a ka sɔrɔ jigisɛmɛyɔrɔ bɛ ne na n'o ye bɛɛ jɛ fanga ye ne bɛ se ka taa n jigi sɛmɛ o kan k'a fɔ ko karisa binna n kan o b'a to tajuru sara tɛ kɛ jamana kɔnɔ o b'a to bingani bɛ nɔgɔya parce que n'i ye bingani kɛ mun bɛ bɔ a la mun bɛ wolo o la e yɛrɛ b'a dɔn k'o tɛ ɲuman y'i ma donc bɛɛ b'i sigi i sigiyɔrɔ la diɲɛ fan bɛɛ maralen don o kan de kan sinon adamaden bɛɛ jogo ye kelen ye mɔgɔninfin kɛcogo la n'i ye se k'a ye cogo o cogo a b'a ɲini don o don de ka dɔ fara a ka se kan ka dɔ fara a ka fanga kan ka dɔ fara a ka baara kɛta kan donc n'o bɛ kɛ ni hakɛ ma jate minɛ dɔrɔn i bɛ don mɔgɔ wɛrɛ gasi la donc an ka jamana bin'o de kɔnɔ depuis san caman mɔgɔw bɛ wuli mun ka di mun ye o b'o kɛ mun ka di mun da ye o b'o fɔ ni mɔgɔ min bɛ se mun na o b'o minɛ mun bɛ se mun na o b'o faga foyi tɛ bɔ a la donc n'o kɛra dɔrɔn mɔgɔw bɛ muruti fari da donc o muruti fari o de nana ni mɔgɔw bɛ marifa ta dugu fan bɛɛ fɛ parce que kumakɛyɔrɔ bɛ kɛ yɔrɔ min na n'o de ye espace démocratique ye n'i y'o bâillonné c'est à dire que k'o kɛ baara gɛlɛn ye mɔgɔw bolo a ka ca ala fɛ mɔgɔw bɛ sira wɛrɛ ta mun ye ka marifa ta jamana kama pour que u b'u défend pour que u b'u ka hakilinata tɛmɛ ni marifa ye donc o minnu ye marifa ta an ka faso
pouvoir tɛmɛnenw olu bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko n'i ye marifa ta k'i bɛ lamɛn donc o fana kɛra message jugu ye jamana kɔnɔna ma donc minnu ye marifa ta n'i ko ko i ka yɔrɔ ka kɛ cercle ye a bɛ k'a ye mais mɔgɔ min bɛ marifa ta n'a ko k'a ka yɔrɔ ka kɛ cercle ye u bɛ sɔrɔsiw bila ka togo bugɔ ou bien ka polisiw bila ka taa gazi ci o la k'o lagosi k'o bɔ o ka adamadenya buruja ko parce que o ye ɲininkali o y'a ka hakɛ dɔrɔn ɲini pacifiquement donc o nana ni gɛlɛyaba de ye jamana kɔnɔna na o de y'a to aw b'a ye ni revendication kɛra dugu kɔnɔ ni mɔgɔ min ko n bɛ nin nɔfɛ ni UNTM ko n bɛ nin nɔfɛ dialogue tɛ kɛ bɛɛ b'i da de u b'u mépriser u bɛ campagne d'intoxication kɛ fo a laban na olu bɛna baara bila fo a bɛ kɛ tiɲɛni ye jamana kɔnɔna na donc après u bɛ sɔrɔ ka kumalasigi kɛ ka dɔ di olu ma donc o méthode de gestion in o nana ka installer jour après jour année après année fo ka na désordre sɛmɛ Mali kɔnɔna na fo maliyɛnw yɛrɛ fana t'a dɔn bilen jɔn y'u jugu ye jɔn y'u nin ye donc bi an nana so phase de ma ka na situation développer ka se liberté ma parce que 91 je pense que chaque fois c'est important an ka rappel kɛ pour que mɔgɔw k'a faamu ko u bɛ ka fɛn fila kɔnfɔ ɲɔgɔn na o ye démocratie exercice de pouvoir ani a conquête de pouvoir c'est-à-dire que dans l'existence dans le jeu politique phase saba de b'a la o ye conquête de pouvoir ye mun ye ka kɛlɛ kɛ walasa fanga bɛ sɔrɔ ani fanga baara ani a bilacogo i b'a bilacogo jumɛn na transmission donc maliyɛnw bɛ ka wagati in na mɔgɔ minnu bɛ fanga la n'o ye premier ministre ye ni ale b'a a yɛrɛ réclamer comme étant l'héritier de Musa Traoré donc fɛn o fɛn bɛ se ka Musa ka fanga sankɔrɔ ta démocratie mɔgɔw kan ale b'o baara kɛ donc u ye mɔgɔ bila confusion na ka l'idéal du 26 mars mun de y'a to mɔgɔw wulila Musa Traoré kama k'o ta k'o ɲagami adama ni parti politiques ka gestion na fanga la o ye fɛn fila de ye minnu kan ka bɔ ɲɔgɔn na pour que mɔgɔw k'a faamu donc o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye avant 1991 ne tun bɛ ne ka a ye ne sɔrɔ balo la a y'a sɔrɔ n nana diɲɛ na mais a y'a sɔrɔ dɔw ma na diɲɛ na mais mɔgɔkɔrɔbaw fana bɛ yen minnu tun bɛ yan bɛɛ b'a dɔn Musa fanga tun ye mun ye nun tɛ fiyɛ a tɛ foro politique kuma i da n'i y'i da don a la i da bɛ fara n'i y'a fɔ i jɛra n'a ye i bɛ to yen n'i ma jɛ n'a ye i bɛ dugu bila n'u ko ku n'i ko bananku i bɛ taa ba kɔfɛ dugu fan bɛɛ sira 5 ɲɔgɔn de tun bɛ Bamakɔ bɛɛ n'i bɔra Kuluba i bɛ taa aéroport la pont 1 ka taa munumunu ka taa Falajɛ fɛ ka taga i bɛ na côté dɔ in fɛ i bɛ Jelibugu sira dɔrɔn ta i bɛ taa Kulukoro sira banna a tɔ ye sira kɔrɔ ninnu mun bɛ Ɲare la ani Bagadaji olu ye siraw ye minnu mɛnna yen donc n'i ye Mali Bamakɔ bɛɛ ta o tun y'o de ye donc Mali kuma tɛ o tun ye Bamakɔ yɛrɛ mun ye capitale ye courant tɛ yen ji tɛ yen sara bɛ kɛ kalo 3 an fa n'an baw tɛ sara jamana kɔnɔna na mɔgɔw degunnen don malow tɛ ɲɛ samiya si tɛ ɲɛ ka mɔgɔw déplacer ka na m'a dɔn n'aw hakili b'a la san Gimaw ye théâtre dɔ bɔ ko wari o théâtre kɔnɔna na a ye jamana critique kɛ ka da situation min kan jamana tun b'o hakɛ de kɔnɔna na donc mɔgɔw wulila ka kɛlɛ kɛ pour que u bɛ se k'a kɛ cogo jumɛn na pour que u ka vie bɛ se ka yɛlɛma cogo di o de tun ye 26 mars kɛlɛ ye donc ni mɔgɔw wulil'o la ni mɔgɔ minnu ye fanga ta o la olu ye exercice mun kɛ n'i y'o kɛlɛ ta o exercice ta olu ye baara jugu minnu kɛ olu ma se ka jamana mɔgɔw ka hakɛ laseg'u ma olu ma se ka mɔgɔw ka laɲini d'u ma n'o tun ye ekɔlidenw ta ye u ma se ka baara dilan ka di jeunes ma u ma se ka fonctionnaires ka situation rétablir pour que Mali fonctionnaires ka bɔ ni misère nin kɔnɔna na parce que le travail ne nourrit plus le citoyen malien i bɛ baara kɛ i bɛ n'i sigi kalo sara a tɛ se ka loyer sara kuma tɛ ka ji sara donc olu ma se k'o waleya mun kɛ n'i y'o ta k'o don mɔgɔw ka kɛlɛ yɛrɛ la adamadenya ɲɛɲini ni kɛlɛ la i bɛ fili juguba de kɛ c'est pourquoi nous on a dit qu'il ne faut jamais confondre l'arrivée l'avènement de la démocratie au Mali et de la gestion qui en a été faite. La gestion qui en a été faite est une gestion chaotique. En bɛɛ bɛnn'o kan. Voilà. O gestion mun dar'a kan, o gestion in bɛɛ b'a dɔn a ma ɲɛ. Parce que n'i ye dugu cilen ye bi, c'est que a daminɛna yɔrɔ jan de, dugu tɛ ci tile kelen. A bɛ ci dɔɔni dɔɔni de, a bɛ ci dɔɔni dɔɔni fo ka n'a wɛrɛ. Mɔgɔw ɲɛ bɛ firi a kan, a bɛ k'u kɔnɔ ko tilegan dere ko don, k'a sɔrɔ a ko daminɛna a mɛnna. Donc o situation kɔnɔna na, fɛn dɔ de bɛ yen nɔ mun on est prêt à mourir pour ça, an tɛ se k'o to yen o de ye liberté. Parce que c'est à partir de la liberté que mɔgɔw bɛ se ka développement lana, à partir de la liberté aw ka hakilinaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kun
pour que Numa me wola là. Donc, aux libertés démocratiques, c'est ce qu'aujourd'hui, la transition a tendance à chaque fois, elle est tentée qu'à Taraka de liberté minée. Tentation de nous. Ama ben mine parce que la preuve, moi, je suis en train de parler aujourd'hui. Mais à chaque fois, il y a possibilité sur aba donner mine. Bon, au fond, liberté qu'elle est de la liberté, c'est un combat permanent. Il va d'amener faux saya. Il manque à d'abla parce que donc le nijo, il est mounou benyona au bedominala. Donc c'est une quête permanente de pouvoir se battre pour avoir le droit de dire ce qu'on pense. Au de Colin Koso, bi situation nani Oumar Bora qui a problème d'opposer. Au problème Nina, il a posé une situation politique. Mais pourquoi bi ou là kama kokuratede ango fonyo kokurate sou ibeka anya problème qu'elle posé ko do ko sorasu die fali ke cercle de l'antou akli ta zone exactement anya enquête ou ke anya soro effectivement dérapage ou kera anya autorité interpellé à l'époque il y avait Tiena, ministre de la Défense, ils ont reconnu qu'il y avait eu des erreurs et que des civils ont été tués. Ils ont présenté leurs excuses en temenaka o de faso jama o de barabe keni tien o de ka ni ka mo sara mo mi ya faga amesla be dugu de la na ya do ka e fagali ke ka ya fadeli ni yorobo meka la na yo ke o mana idusu be suma mais ni mo yi ka mo faga na ko ka ma faga ko e ka mo ye zoin ou be o tieni gele ka sore ba do o te idusu tse ka suma o donc o be na ni tieni de jamana kono parce que mo kele ni ya faga galonga aka kabila be de be bla i contrôle aka kabila bɛɛ de bɛ bila jamana contrôle la aka kabila bɛɛ de bɛ bila finatigiw contrôle la o tɛ anw ka hɛrɛ ye o da man di an si la o de y'a to nous on demande à ce que souvent qu'il y ait justice justice ɲɛsinnen tɛ mɔgɔ contrôle la o justice bɛ ka mɔgɔw protéger de elle n'est pas destinée contre les gens elle est là pour protéger elle est là pour que ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma pour que ka mɔgɔw ka danw yir'u la i kan ka tɛmɛ nin kan i man ka tɛmɛ nin kan maintenant ni ye jamana organisation fond tu y'a daminɛ n'o de ye n ko sigikan de b'a la nafa de b'a kuma in na parce que o de bɛ na expliquer pourquoi o bɛ ka tugu Umaru kɔ a nafa ye jumɛn ye l'organisation générale jamana ye organisation générale de ye fininatigiw bɛ yen polisi gendarmew douane ani armée u ka vocation tɛ foyi ye ka jamana lakana ka jamanadenw lakana ka jamana yɛrɛ territoire a n'a a nafasɔrɔ siraw k'a lakana pour que dan kana kari a la o ye olu ka rôle ye. Maintenant, justice, allez organiser le nom en service pour que ka bɛɛ bila i ka hakɛ kɔnɔ ni fanga ko a bɛ bi jamanaden kan a bɛ wuli k'i jɔ a b'a fɔ non nin ye ka hakɛ ye i tɛ se ka bin a kan parce que i bɛ ka mun fɔ o y'a ka droit di o ye justice ka baara ye et que mɔgɔ o mɔgɔ n'i binna mɔgɔ kan ale de bɛ wuli k'i ɲangi ko parce que i man ka nin kɛ i ni mun ka kan a b'o da i kan o yamaruya fana taara ka di justice de ma sinon n'o yamaruya ma di justice ma qui sont-ils pour que ka ne juger ni a ne bɛ sɔn justice ka jugement ma parce que yamaruya de dir'u ma donc o de ye état de droit ye maintenant ale bɛ sariya de ta a fana tɛ se k'i sigi sariya kan a fana man ka to ka sariya i ɲɛ tugu a kan ko parce que karisa ka di n ye ou bien n siranna karisa ɲɛ ale ka kan k'a ta de ale yɛrɛ ni ala cɛ ani papier mun dira a ma a ka kan ka taa nin sira fɛ ale b'a bila o de fɛ a diyara mɔgɔ ye o ye kuma wɛrɛ ye a ma diya mɔgɔ ye o ye kuma wɛrɛ ye mais ale n'a conscience don o de ye juge ka baara ye et tu prends l'administration i mana taa administration ta olu sigilen don jamana fɛn bɛɛ kunna n'o ye ka papier kow ɲɛnabɔ an mago bɛ fɛn minnu na k'o ɲɛnabɔ an bɛ accéder fɛn minnu na k'o ɲɛnabɔ ani le corps santé n'o ye médecins ye k'o organiser pour que mɔgɔ kɛnɛya bɛ bana bɛ yen ni bana bɛ yen nɔ o bɛ se ka sira sɔrɔ cogo min na k'u ka bana furakɛ et venir à l'enseignement où on organise le système éducatif pour que les enfants puissent aller à l'école k'u éduquer k'u préparer pour que u ka relève assuré c'est cela un pays. Maintenant, à chaque fois, jamana konnana, ni mɔgɔw bɔr'u ka rôle kɔnɔ, chacun doit être à son poste. Mais dès lors qu'on quitte son poste, ça devient un problème. Donc, si aujourd'hui, la justice, on donne le pouvoir aux juges, ça devient un pays où le citoyen n'est plus protégé. Parce que qui va être là pour juger les gens? Qui va être là pour protéger les gens? Donc, quand dans la même circonstance, dans la même logique, ni ye sorasi fangata, ka jamana fanga dama, qui va protéger les gens contre l'armée? Qui va donner les limites à l'armée? Qui va protéger l'armée elle-même? C'est là-bas où on se trouve aujourd'hui. Qui protège l'armée? Parce que l'armée est en opération et l'armée dirige le pays. Or, le pouvoir politique qui est là,
ni nana ale ko ale de be ale fana pouvoir organiser le no ale be sigi fɛnw kunna ka responsabilité ta pouvoir politique n'ale de tun bɛ bi ale de bɛ accusé sous Ibeka il y a eu des massacres mais au massacre là c'est le régime de Ibeka qui était accusé. On a accusé à l'époque Tchemoro, ministre de la Défense, pour toutes les difficultés au niveau de la défense. Karim accusera là, Ibeka accusera là, ministre de la Défense successif ou bien accusera là. C'est cela le rôle et l'organisation d'un pays. En ce moment, l'armée est protégée. L'armée est protégée. Mais s'il y a confusion entre l'armée et la gestion du pouvoir, mais qui est responsable? C'est pourquoi quand Oumar a dit qu'il y a eu bavure, les gens ont dit qu'il a attaqué l'armée. Il n'a pas attaqué l'armée. Il n'a pas attaqué l'armée. Il a attaqué le pouvoir politique qui gouverne le pays et qui est responsable de tout ce qui arrive. Maintenant, les militaires qui sont au pouvoir, ils ne sont pas l'armée. Et ils sont des éléments de l'armée. Ce sont des éléments de notre armée nationale. Et nous, on ne peut pas dire, quand même Mali Ninika a gouverné, qu'on veut chercher à protéger les Maliens et combattre notre armée, mais il faut être fou pour être contre son armée. Pourquoi le Sadi a parlé? Pourquoi Omar Mariko a parlé? Parce que ce n'est pas une opération extérieure. Russie l'avait qu'à Ukraine, mais c'est une opération extérieure. En ce moment, Russie c'est mais lorsque l'opération est interne, sur ton propre territoire, alors il faut choisir, on nous demande de choisir deux choses. Choisir entre son armée ou son citoyen. C'est à vous de choisir. Ou bien dire que l'armée, ou bien qu'à fort, je ne fais pas de choix, mais tu n'auras pas à faire le choix. Et Oumar, pour ne pas choisir entre l'armée et son citoyen, il a dit que Odiota là, l'armée est insaisissable. Maintenant, il y a des foyers pour qu'il y ait là. On sait qu'elle protéger, elle est pas protéger. Bon, na pour que ale ka soro aka puissance là, na ale affaiblir la job maintenant protéger. Si aujourd'hui par une simple opération dengele dugukele au toro no kokoso, ay armée bla problème na ambeta te tienwa. Pour que katagal yoron do libérer, aka fodro ko oui, ko armée barabake, ambeta gere fo dugukele no fait, mais amé jamana be bla danger là. Donc nous on a appelé les autorités à être plus vigilants. À dire aux soldats sur le terrain, il y a des règles à respecter. C'est une impérative. Parce que, moi je vous dis une chose. Quelle est la différence entre une armée et des groupes armés? Quelle est la différence entre une armée ou un terroriste? Ou armée beka terroriste qu'elle est de quoi parce qu'il y a des tchéningés. Armée beka terroriste qu'elle est parce qu'elle est mort, elle est douée en sabbat ou befra. Terroriste de kabaraoui. Il ne fait pas de discernement. Il est sans foi ni loi. Alors, est-ce qu'une armée nationale qui a la légitimité du peuple, qui a le pouvoir régalien de tuer, ils ont le permis de tuer. On a permis d'Ouma, c'est le citoyen malien qui ont donné le permis de tuer au peuple, à l'armée. Ça veut dire que tu as le droit de tuer au nom du peuple malien, au nom de la défense de la liberté, au nom de l'intérêt général, tu as le droit de tuer. Mais si ce droit de tuer là doit se retourner contre une personne innocente, on a aussi le droit de dire ah non aux mafieux. Où est parti le sens de l'humanité des Maliens? Mais depuis quand on est devenu indifférent au point de s'asseoir que parce que Mouratene Faka doué. Donc, Mohamed Farah, l'armée Djobala. Mais au moment ni domina a une situation yelema. Nana ke Bamakoya, ni terroriste ou donna Bamakoya ampi. Anga ke ou donna et que l'armée doit les déloger. Au déloger to, na Mohamed Farah bamena la tibe kashi. Abe koulé, aba fo binanga. Anga na situation yelema, anga na adlaje dro, ko parce qu'avec ake Mourabi. Ça ne nous concerne pas. Ça concerne tous les Maliens. Et il faudrait que vous sachiez que l'armée nationale, il n'y a pas un parti au Mali qui a soutenu l'armée plus que Sadi. Le parti Sadi a soutenu l'armée plus que les militaires eux-mêmes. Parce qu'ils n'ont pas le droit de parler. Ils n'ont pas droit à la parole. C'est la grande miette. Donc nous, on s'est donné le quoi béba fort, qu'au Sadi be coup d'état kede, Sadi ne sera sous kadi moune kosodo. Parce qu'il y a mou deme de où. Parce que ni kuma mumbe ou ka amba fort. Ça les arrange aussi. Sur si nous gagnons à 800 soldats, Ibeka Kono, Ibeka régime, en de où demain, Oumar de où t'es à assemblée là, deux fois Mourobe Kachi. Député ou tout me Kachi de la Koulouta d'Oko Nimeta. Il y avait des militaires qui ont été radiés, étant dans les salles d'hôpital. Avec hôpital la Kati, avec un froid où il y a radié. Au Bekera, par l'ancien commandement, il y a le coup d'état Kake. Il y a le dossier où Taratanaï, où défend.
pour demander à ce que ces gens soient rétablis dans leurs droits. Bi, honorable Araba Doumbouyatea, domina gendarme y'an wele Sokolo de Tunu, ko ni y'a tile saba ye, ko u encerclelen don, mɔgɔw bɛ munumunu na o da la k'u bɛ fɛ k'u attaquer. U ye ci lase Umar ma, Umar wulila an taara Salifu fɛ yen, il est vivant, il peut témoigner. Honorable Araba bɛ yen, ka taa Salifu fɛ yen k'a fɔ général ayiwa ninnu filɛ nin position na il faut qu'il ka wuli ko parce que on ne peut pas continuer à exposer nos soldats ou nos militaires comme ça u ka faga manamana ko la. En tout cas, au cours de dispositions, une semaine après, ils ont été tous tués. Ça avait 8 ou 7 gendarmes Nimafli. Ado, au général, ils ont déplacé parce que mais nous, ce jour-là, on n'a pas voulu rentrer dans ce débat-là. Parce que comme ça mais au cours de cette armée aujourd'hui que nous soutenons puisse se permettre de franchir des limites. Or, le commandement est là, où des mesures d'État. Ni dérapage qui est là, il y a des mesures d'État, il y a des terrains. Et puis tu dis aux gens, non, respectez les textes. Parce que Amérique Beleni, moi, je suis Kalama, ni le Touabou Kele, la communauté internationale Kele, tu fais tout pour ne pas faire de faute. Ce n'est pas Oumar qui les expose, c'est eux-mêmes qui s'exposent par légèreté. Parce qu'ils laissent les choses entre les mains des gens qui ne sont pas compétents. Nous savons qu'ils sont de bonne foi. Depuis 30 choses, c'est un mou Keleou. Ils sont de bonne foi, nous avons voulu les aider et on continuera de les aider si c'est pour le Mali. Mais il est hors de question qu'on suive les gens lorsqu'un citoyen malien est brimé dans ses droits. Ça, c'est notre devoir. Ça, c'est les raisons pour lesquelles le Parti Sali a été créé. C'est de défendre des droits. Nous avons ici un bureau qui est chargé des luttes sociales, une commission nationale chargée des luttes sociales. Nous avons réglé plus de 600 dossiers, même des cas de terrain. Nous, nous avons terrain minala. Nous, binaka, nous avons tameru comme nous pression pour que nous ayons là. Oman fait ni wa. Comment les gens peuvent être indifférents au point de penser que quand l'autre meurt, que ça ne me concerne pas? Comment les gens peuvent être indifférents au point de suivre une orientation qui va contre la vie humaine? Nous sommes un pays musulman, donc on doit en plein de Souna. Djamana Bebe Souna. Ni moute Souna, on est église là. 99% de religieux ou de croyances, même ceux qui ne sont pas religieux, ils croient à quelque chose. Au fin, il faut d'aller nos mou fanana et dakan de beau fanana. Au fin, avec une horoyadi. Et comment se fait-il que au Djamana kono, ko e balma be fagaye fait, que tieni be kaka dugu kono, ko mouroba foko non, ko anga soutenu. Ah non, ça ne peut pas se passer comme ça. N'a eu aucun dominant. Aux machines numériques tournées au louer des camas. Et nous aujourd'hui là, on n'est pas en danger. Hein. C'est eux qui peuvent nous mettre nous en danger. Mais eux, ils sont en train de se mettre eux-mêmes en danger. Ils se mettent en danger, ils mettent le pays en danger. Parce que nous siglons, mais ça fait moyen mumbu bolo bebado. Ils ont des satellites. Autre regroupement que nous ma photo ta. Tout ce que vous faites, vous satellites black. L'autre jour, ils ont sorti à France 24 ko ameka kanjo Wagner. Madoni moyayi. Où il y a satellite beaucoup que kankura ka évolution beira ka meka jojo ko omeko jorisui. Ne t'a donné tiers ni tiers mais ni mun nanga mo ba do kubeka kanjo wo soro chogodi. C'est pour vous dire qu'ils vous espionnent, ils vous regardent. Donc vous avez l'obligation d'être sans faute. Il peut y avoir des dérapages. Les gens sont en train de prendre des exemples sur la Russie, sur les États-Unis, où il y a crime de guerre, où il y a crime de guerre, mais à Forao. Mais moi, tu sais où il y a. Mais ni on y a que Dieu ne va nous protéger. Qui va nous protéger? Qui va protéger nos militaires? Ces gens aujourd'hui sont en coalition contre le Mali. Et donc si les dirigeants aiment le Mali, ils doivent être corrects avec leur peuple qui les soutiennent. Parce que c'est le peuple qui soutient aujourd'hui. Sinon la transition ne serait pas là. Si les gens acceptent l'embargo aujourd'hui, si l'embargo arrive à durer plus de 2 mois au Mali, pendant que les gens sont dans la misère, ils ont accepté. C'est parce qu'ils ont cru à la transition de bonne foi et que nous respectons. Maintenant, nous, nous, femmes, qu'aux citoyens clés, qu'aux gens qui sont en train de et nous, nous, qui sont en train de gain, quand mine, capital kula ku bora premier ministre fait ou ya fo o ma fo. Ou mon fo Omar tu sais qu'on fait. Parce que Omar mon fo Omar ko le CNSP et le M5 sont responsables. Il n'a pas dit l'armée. On a retourné les vidéos, les réseaux sociaux, on retourne comme si c'est eux qui dirigent le Mali.
Mais nous, où les réseaux sociaux, les réseaux sociaux, vous poussez, parce que les réseaux sociaux ne réfléchissent pas. Ce n'est pas approfondi, c'est une 5 minutes de vidéo. Or, la réflexion profonde du pays, le problème est plus complexe que cela. La montée en puissance de l'armée, ça coûte des milliards. On est en crise. L'embargo est là. On a coupé nos fonds. La communauté internationale nous boude. On va financer Tchouodi. À long terme, ça va s'arrêter où les militaires vont dire Anga Warte Kassara. On a un problème d'oya. Donc, il faut aujourd'hui qu'ils comprennent qu'ils ont besoin de nous pour ramener la paix au Mali. On n'a pas dit autre chose, ils ont besoin de nous. Et pour ramener la paix, il faut forcément qu'il y ait de l'exemplarité, de la crédibilité, de la sincérité et de la vérité. S'il n'y a pas de vérité, il n'y aura pas de paix. Parce que quand on a commencé à Kidal, les années 90, quand on a commencé la rébellion, on a massacré les gens. On a dit que tout ce qui est blanc est Tamashek est rebelle. Les gens ont pourchassé les Tamashek partout. Des gens de très bonne foi souvent, qui ont été enroulés par la force dans l'histoire, pendant qu'ils n'ont rien fait pour mériter cela. C'est ça qu'on appelle le manque de discernement dans un conflit. Il faut tout faire lorsqu'on pose un problème politique, de ne pas laisser les ethnies s'engouffrer là-dedans. La question ethnique ne doit en aucune manière être encouragée par l'État. Sous aucune forme, par aucun prétexte. Parce que ça peut dégénérer à tout moment. Donc, la situation de nous pensons que la montée en puissance est en train de créer d'autres problèmes. L'armée, quand ils ont commencé, nous on a dit qu'il faut arrêter de trop communiquer. Parce que communiquer c'est vrai, mais trop communiquer est dangereux. Parce que pourquoi? Quand vous communiquez beaucoup, coopération, malien, oui. Ils sont pas tenus, les Maliens ne sont pas tenus de savoir la véracité des opérations militaires. Militaire